pas député. Merci. Les députés sont élus, vous, vous avez été nommé, enlevé. On peut vous appeler conseiller, mais on ne peut pas vous appeler honorable. Mais on continue à les appeler honorables. Donc, mais seulement je dis, par rapport à ce qu'Ali a dit, ne tɛ kuma bi même Makou, ko tuma dɔ la Makou ka fisa ni kuma ye. Voilà, Bakary. Par rapport à ce fait-là, même Makou. Parce que bamananw ko tuma dɔ la, ko Makou a ka fisa ni kuma ye. Voilà, j'espère qu'ils comprendront. Non, non, il faudra qu'elle blague, parce que le silence aussi, ça aussi c'est la com. Voilà. Kuma communication. Voilà. Voilà, donc a bɛ faamu ten. Voilà. Ka juru la k'a fɔ vraiment min kɛlen filɛ. Voilà. O tuma na a ma bɛn bi, a ma bɛn sini. C'est une réalité. O bɛ ka jamanadenw Je pense fitinɛ. qu'il faut se ressaisir par rapport à cette situation. Donc, côté filanan min ye, quand même, i yɛrɛ ɲuman la Cour constitutionnelle, on va vraiment de continuer sur cette voie-là, de dire la loi et rien que la loi. Bien. La loi et rien que la loi. Le droit et rien que le droit. N'an ye baara k'u ka sabila ye, Mali problème caman ɲɛnabɔ. Ni justice tilenna sisan, Mali problème caman bɛ ɲɛnabɔ. La Cour constitutionnelle dit la loi. Maintenant, la Cour suprême dit le droit. C'est Oh. pas le problème. Voilà. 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 C'est différent. Maintenant, deuxième sujet, vraiment, moi, je n'ai rien à dire. Je ne sais pas quoi expliquer aux gars. Parce qu'il a un problème qui oppose, d'après lui, leur village à une seule personne. Deux villages, 55 champs pour une seule personne, Bakary, qui empêche tous deux villages de cultiver. Et chaque fois qu'ils vont en justice, c'est lui qui gagne et il dit que c'est l'argent qui règle. C'est ce que le gars a dit. J'ai dit, bon, moi, comme je n'ai pas entendu l'autre, je ne connais pas les tenants et les aboutissants. Moi, je ne peux rien dire, je vous laisse la parole. Bon, Abdoulaye bɛ min fɔ la, quand même n'a tuna ye min ye, Mali la an bɛ yɔrɔ min na bi, fo n'an y'an ban ka kuma. Sinon, on n'a même pas besoin ka maa dɔ dɔ maa fila kumakan mɛn o. Parce que an bɛ pratique min dɔn Mali la, olu ka village yɛrɛ tɛ. Malheureusement. Hali Bamakɔ yan nɔ, malheureusement. I yɛrɛ bɛ taa i bɛ ka kɔlɔbɛ kɔlɔbɛ kɛ, i ka san 20 baara, ka waa fila filanin fara ɲɔgɔn kan, i bɛ taa d'u ma wolon dɔ san filɛ k'o kɛ sorobo ye ka bila k'o ye siniɲɛsigi. A bila i bɛ munumunu i bɛ taa sɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ, a bɛ taa papier foyi. Wa k'an daraki. K'an daraki la ka taa i bɛ sen dɔ k'i bolo da bila a t'i mago la. Parce que se b'a ye, wari b'a bolo. Voilà, i kan ka taa yɔrɔ o yɔrɔ, o b'a sɔrɔ ale tɛmɛna ye. Taa tɛmɛna ye. A bɛ e yɛrɛ bɛ sɛgɛn, taa ka segin la, taa ka segin la. E bɛ to kɔlɔbɛ kɔlɔbɛ la, wari yɛrɛ tɔ b'i bolo, e bɛ tila k'o bɛɛ don passé la. Non, Bakary, o ye maa kelen, mais maa kelen dugu fila. A b'a la ka ɲɛ de f'i ye o. Ni b'a la ka f'i ye de, a bɛ kɛ de, c'est-à-dire, ça sont des exemples. Ouais. Ça sont des Réel. exemples aujourd'hui. Donc la question financière, les problèmes financiers au Mali, ne de la k'a fɔ a bila ye, n'an m'an cogo dɔn. Donc nin fana bɛna kɛ o tuma na phénomène belebeleba wɛrɛ Mali la de dans les jours à venir. N'i taara tribunal la bi, foyi tɛ problème foncier kɔ. Voilà, titre bɛ d'i ma kelen, i b'a sɔrɔ titre saba yɔrɔ kelen na, i b'a sɔrɔ titre 40 bɛ yɔrɔ kelen na, i b'a sɔrɔ c'est trop compliqué. Non, là c'est différent. C'est avec les Non, non, 50, ça c'est des champs, ce n'est pas un terrain. Hein. C'est des champs qu'on doit cultiver qui appartiennent à deux villages, confectionnés par une seule personne. Ça, je t'ai dit. Ça, ça c'est la miniature. Ça, c'est la miniature. Maintenant, il va sur village de là. Il y a des 40 hectares, 50 hectares, nous confisquer les deux noms. Moi, comme à toi, A bɛɛ kori. Segu sira minɛ ka taa. Et puis an da a gɛlɛya ye mun ye, hali sɛnɛ ti k'a la. Voilà, hali sɛnɛ foyi ti k'a Mais kɔnɔ. a di hali sɛnɛkɛlaw tɛ ka baara k'a la. Foyi ti k'a kɔnɔ. Mon problème n'est pas là. Voilà. Comment est-ce que ayi sɛnɛ yɔrɔ 55 k'a di maa kelen ma au détriment de village? Moi, c'est ce que je comprends pas. pas. Ne b'a la ka fɛ ye o. Ne b'a la ka c'est-à-dire- o de pratique ni jamana in kɔnɔ a dilan le problème D'accord. foncier. N'an o de sinsin a ka dilannen kuma kan, don. voilà. Maintenant, fɔ a ye comme auditeur ko a yɛrɛ min fɔ a ye, a ko ko bien vrai que anw tɛna se k'a ɲɛfɔ parce que c'est une question de droit. Justice ko ni fɛnw don. A ko tiɲɛ ale b'a la k'a fɔ radio kan pour que faamaw k'a mɛn. O de y'a ka objectif ye. N'ale y'a ɲɔgɔn wele, ale m'an wele anw k'a ɲɛfɔ koyi. Mais ale y'anw wele de k'a fɔ pour que faamaw k'a mɛn. Donc, U ka dugu a ka ɲi. fɔ ka situation fɔ, u y'a mɛn. Donc maintenant anw bɛ se ka min d'a kan dɔrɔn k'a fɔ a ye, o tuma na olu ka dugu dɔrɔn tɛ, fan caman bɛ yen nɔ dont les gens sont confrontés à ce problème de terrain. Très bien. Wa waritigiw bɛ na ka taa e weekend na t'i jɔ an ka dugu bɔsira la kɛ. I bɛ service mobile. A bɛɛ bɛ taa foro la, an bɛ taa foro la. U falen de fɔlɔ fɔlɔ la fɔ ten quoi. Sisan i bɛ foroba mobile a tɔgɔ di. Awɔ, plaque K. Vert. Bleu. Bleu K. U t'u jɔ, sɛ dumuni bɛ san, saga dumuni bɛ san, ka n ka mobili fa la don o don depuis juma tɛ bi ye fo 31. Ok. Oui, non. Voilà. A y'a sɔrɔ cogo di? Pas terminé. Voilà. Est-ce que maa kelen, que dit la loi par rapport à ça? Donc maa kelen bɛ se ka tɔgɔ di hectare joli sɔrɔ Mali la, mais 40 bɛ dɔw bolo, 70 bɛ dɔw bolo. A bɛ kɛ cogo di? Compliqué. Donc ça c'est fondamental, ça c'est une réalité dans le pays. Mais comme a yɛrɛ y'a fɔ, ale b'a fɛ de faamaw k'a mɛn, ni faamaw y'a mɛn, n'u bɛ se ka fɛɛrɛ min sɔrɔ, donc u ka fɛɛrɛ sɔrɔ la bila ye. Sinon an bɛ quand même c'est une pratique qui se fait au Mali au fil. Non, je comprends tout ça, mais moi je ne veux pas comprendre qu'il y a un seul individu qui gagne sur deux villages, 55 champs. Ce n'est pas un... Mais c'est pas Ah, possible. oui, Il a oui, quel oui, pays. oui. Deux villages ka dɔgɔ an dan. I b'o de tɛ kalama. An dan. Ah ouais, d'accord. A bɛ dépend a poids la. Et deux villages ka dɔgɔ. Oui, ne t'a f'i ye. Jamana c'est compliqué. Ala ka hakili ɲuman d'a ma. Ala y'a faamu, ala hakili ɲuman d'a ma. Ka hakili ɲuman di faama ma, ka hakili ɲuman di critique ma. Ka hakili ɲuman di faama ma, surtout ka sariyaw don ko la bila, u ka sariyaw appliquer. Très bien. Mɔgɔw lafiya. Ok. La route transsaharienne, vous avez déjà entendu parler de ça? Transsaharienne. La route transsaharienne ou abrégée la transsaharienne. On dit que c'est une route qui relie Alger à Lagos, le Maghreb à l'Afrique subsaharienne. Environ 4800 km. Elle s'inscrit dans le projet du réseau plus ou moins bien défini des grandes routes transafricaines reliant les 6 pays. L'Algérie, la Tunisie, le Mali, le Niger, le Tchad et le Nigeria. Lancée dans les années 1960 pour but désenclaver les zones déshéritées et de promouvoir les échanges entre le nord et le sud du Sahara, reliant 2 capitales maghrébines, à savoir Alger et Tunis, et 4 capitales subsahariennes, Bamako, Niamey, N'Djamena et le Nigeria. C'est un appel à la transsaharienne. C'était une ambition, une grande route qui va relier les deux les continents, c'est-à-dire la partie arabe et la partie saharienne. Le Maghreb. L'Algérie a commencé une grande partie. La Tunisie a terminé sa part. Le Nigeria a fait une bonne partie. Le projet est bloqué parce que les autres pays n'ont rien fait. Les autres pays, John Joy, Niger, ni. J'ai déjà cité les pays, je vais te les citer dans un instant. Voilà. Et c'est en rapport avec la date. C'est pour ça que je te parle de. On dit le 26 avril 1973, il y a eu l'inauguration à Inch'Allah, en Algérie, du premier tronçon de la route transsaharienne réalisée par le service national algérien. Ok, par le président Ali Boumediene de l'Algérie, Moussa Traoré du Mali, Mokhtar Oudoudada de la Mauritanie et Hamani Diori du Niger. Le projet, s'il a été réalisé, on allait rouler de Bamako à Alger en guidron. On allait rouler de Bamako en Tunisie en guidron. Et rouler de Bamako à Lagos en guidron. Hey. C'était le projet, oui. Lié, c'est de même. Malheureusement, l'Algérie a fait sa partie. La Tunisie a fait sa partie. Le Niger a fait une partie. Une partie. Le Mali, le Nigeria et le Tchad n'ont rien fait. Non. Et ça va nous faire. Et ça va nous faire. Ni Ah bon. Et m'a dépassé la Nigeria. Niger. Nigeria. Niger de Doniké. Ah, ok. Niger de Doké, on met Nigeria d'où? Oui. Otala. Ah, voilà. Oh. La route, ça finit à Lagos. Merci. Et donc, ça dit, nous, l'Arabou ou Taban. Algérie, Ban. Tunisie, Algérie, Ban. Tchamake. Tchamake. Algérie, Tchamake. Tunisie, de Taban. Niger, Tchamake. Ah, Niger, voilà, Tchamake. Maintenant, Niger. Tchad, Mali, Nigeria. Il faut que la jamana de photo. Ah, quand même. Sinon, en réalité, si ce projet a été réalisé, il n'y a aucun problème. On allait rouler de Bamako jusqu'en Algérie. De Tunisie à Bamako, de Bamako au Niger, du Niger au Nigeria. Voilà, c'est ce qu'on appelle la route transsaharienne. Ouais. Voilà. Maintenant, voici la pensée de ce matin. Dans la vie, le seul mauvais choix, c'est l'absence de choix. C'est la pensée de ce matin. L'absence de choix. C'est pas ce que Bakary va dire. Oui. Ah, tiens là. Le seul mauvais choix, c'est l'absence de choix. Donc il faut toujours avoir un choix. Ah, ça je sais pas. Il faut demander Bakary. Merci. Ah, Bakary. Hein? Il paraît que c'est le seul mauvais choix, c'est l'absence d'un choix. Oh, voilà, voilà, voilà. Oh, voilà. Voilà. Le mauvais choix, ce n'est pas, pas choisir. Ah bon, ce n'est pas choisir. Voilà. Ok, merci beaucoup. Comme ne pas choisir, c'est un choix. Oui. Mais quand même, ça, c'est un mauvais choix. C'est un mauvais choix. Ouais, ouais. Merci Bakary. Bonne journée. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين تشنياري abla ko cogodi ko wawsa ikakere kosɛbɛ n bɛ ala tanu ayiwa ne ko Bakary ma n ko fantan de bɛ faama kɛ faama ye n'i y'a mɛn faama fantan ko don ne ko ma fana ko depuis ale ye diɲɛ da ko faama bɛ balo fantan de la o tiɲɛ ee jɛgɛba bɛ balo jɛgɛmisɛn na dɛ kana sigi hali ji e m'a ye hali ji la Jɛgɛ belebelebaw. Olu bɛ balo misɛnmaninw na o. A Bakari ma o faamu ko ale ma sɔn. Tiɲɛ don dɛ. Tiɲɛ don. Bakari ko a ma sɔn. Tiɲɛ don. Tiɲɛ de don. Ne kɔni y'a fɔ a ye n ko depuis ale ye diɲɛ da. Faama bɛ balo fantan na. Diɲɛ yɛrɛ bɛ ten. A bɛ ten yɛrɛ de. Diɲɛ bɛ ten. Ko ayiwa ko depuis diɲɛ da fana. Ko waritigi. Ko a sago bɛ sɔrɔ faama na. Waritigi. A sago bɛ sɔrɔ. Fantan yɔrɔ. Awɔ. Ani faama yɔrɔ. O ye parce que a b'i n'a fɔ sa a bɔra ka misali min fɔ. Dugukolo ko in. Foroko in ta. Waritigi a b'i n'a fɔ wari de bɛ cɛ in kun. Mais faama yɔrɔ. A bɛ baara kɛ n'a ka wari de ye. A bɛ se k'a sago sɔrɔ. Ko faama. Waritigi. Ani setigi. Ko bɛ jɛ kɛ fantan ko la. Waritigi ani faama. Waritigi, setigi ani fangatigi. Ko olu u sababu bɛ jɛ faamaw kan. Fantan kan. A bɛ n'a fɔ a ka dugukolo ko in sisan ye. Faama ni waritigi u ma a dabiri dugu kuturu da la. C'est ça. A bɛ ten de o. Ayiwa. Mais ko. Fanga bɛ se fantan na. Mais fantan ka dangali bɛ se fanga na. O ye hakɛ. O ye hakɛ. Ayiwa donc an ka siran hakɛ ɲɛ. Siga t'a la. E yɛrɛ kuma faamu donc an ka siran hakɛ ɲɛ. Hakɛ man ɲi. Hakɛ bɛ se fɛn bɛɛ la. Hakɛ bɛ se fɛn bɛɛ la. Ayiwa tabarikala. Ala ka hakili ɲuman d'an ma. Ami. Bi an bɛ don jumɛn na? Bi ye juma ye. Avril kalo tile 26. San 2024. Très bien. N kɔrɔkɛ dɔ b'an lamɛn sisan. A tɔgɔ n ko n kɔrɔkɛ dɔ b'an lamɛn. A tɔgɔ ye Muniru Konare. N b'a fɔ a ni sɔgɔma. N b'a fɔ a k'a fɔ Hamayi Fune Mahamadu ko a ni sɔgɔma. A k'a fɔ One Cruise la bɛɛ latandina ko a ni sɔgɔma. A k'a fɔ? One Cruise bɛɛ latandina pharmacie de la bonne santé. Awɔ. A k'a fɔ o fana ne ko a ni sɔgɔma. A ka sɔgɔ. U bɛɛ bɛ yɔrɔ kelen. A sɔgɔ ka di. Donc n bɛna dɔ d'i ma. Bi yan. Problème t'a la. Hali n'a ka di ye bi. Problème foyi t'a la. Bi. L'essor. Essor. A ko di. Ale kumana fɛn min kan. O de ye. Est ce que i ye dɔ fɔ fɔlɔ? I ye dɔ fɔ wa? E ma ne ɲa ne ma fɔ ko bi ye juma ye. Ne hakili b'a la ne hakili t'a la. D'accord comme i ye ko sogo ko o de bolo ko. Ayi non ma n hakili bɛ dati hakili bɛ sogo fɛ. Parce que ko bi wa o de bolo ko e dɔ fɔ wa. Awɔ ye bi awɔ. A bi. An ka kɛ ni juma jiginna. Ni juma jiginna. Voilà. Essor. Ni juma jiginna an bɔra bi la dɛ. A farafin jate la kɔni ni juma jiginna an bɔra bi la. Ayi an ka farafin jate to yen. An k'o to yen. An k'o to yen. Awɔ. D'accord. L'essor ale ko di. Essor ale kumana fɛn min kan. Palu ale kɔni kɛlɛli tɔgɔ ladon kɛrɛnkɛrɛnnen ale baaraw kɔni ɲɛnamayara baaraw kɔni senfɛ a yira k'a fɔ ko ne ye san 2023 kɔni ta Mali la ko palu kɔni k'a min yira k'a bɛ taa maa 3 miliyɔn. Ale fɔ bamanankan na sumaya. Sumaya voilà. Sumaya min yera Mali la ko a maa bɛ taa maa 3 miliyɔn ale ni a kunkanfɛn na nka maa minnu kɔni bɔnɛna u ni na ka sabu kɛ palu kɔni ye ko o bɛ taa maa 1991 na. Nin jate ninnu kɔni bɔra min bɛ tali kɛ palu ale kɛlɛli tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen kɛnɛ kan. Hali bi ani Essor bɛ to ɲɔgɔn fɛ. CNT kɔnɔna na ko baaraw kɔni bɛ sen na walasa min bɛ tali kɛ tɛkisi caman kɔni bɛ ka sɛgɛsɛgɛ ni k'a lajɛ CNT maaw kɔni fɛ walasa ka se ka na ni yɛlɛmaw ye. Essor ale ka laseli don. Ayiwa Essor bila kɛrɛfɛ indépendant t'an ka lajɛ. Indépendant ale kumana fɛn min kan. Cour constitutionnelle ale kɔni kɛlen ka CNT maaw ka laɲini kɔni nasegi ni o ye ka dɔ fara u ka avantage fo ka taa se indemnité ale ni ka dɔ fara u ka baaraw taabolo yɛrɛ fɛnɛ olu bɛ se ka yakubaya cogo min na. Min ye Musa Mara ale kɔni ye laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko ka dɔ kɔni bɔ CNT maaw ka musaka kɔni n'i y'a ta 100 sigira ko ka 70 o bɔ a la. Min ye Yɛ Samake ale fɛnɛ kɔni ka dusumakasa kɔni yira ni sɛbɛnni dɔw ye bɔlɔlɔ kɔni sanfɛ hali n'o y'a sɔrɔ kɔfɛ a ye a effacer ka bɔ yen. Amidu Dunbiya ale ye laseli kɛ min ye a ye misali ta Burkina ale CNT kan ka kaya ni a ye ko Burkina CNT mɔgɔw ko sara kɔni tɛ olu ye ko nka ko n'u bɛ session de kɔni kɛ ko indemnité fitinin kɔni bɛ di u ma walasa u bɛ se ka baaraw kɛ n'o cogo min na ko nka ko sara tɛ u ye. Indépendant hali bi an n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ lakanako ta fanfɛla Mali, Burkina, Niger ni olu ka alliance AES ko san 2023 kɔnɔna na ni jamana saba ye min don lakanako ta fanfɛla kɔnɔna k'a bɛ t'i jɔ sefa wari miliyari 1121 ma. Indépendant hali bi an n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ farati ale ni gɛlɛya minnu kɔni bɛ tungalata kɔni na sira kolon kɔni fɛ ko o baaraw kɔni ɲɛfɔra mɔgɔw ye ko n'i y'a ta k'a lajɛ k'a ta janvier kalo tile fɔlɔ ka na bila avril kalo tile 11 kɔni na ko maliyɛn minnu kɔni bɔra kɔfɛ ka na k'a bɛ taa maa 3209 na. Indépendant ale ka laseli don. Ayiwa, l'indicateur du renouveau ka laseli ye jumɛn ye? Indicateur du renouveau ale kumana fɛn min kan, kuranko gɛlɛya min bɛ yen sisan ko a kɛmɛ sababu kɔni ye ni ka na ni gɛlɛya kɔni ye jiko ta fanfɛla fɛnɛ na. Parce que ni kuran tigɛra ji tɛ sɔrɔ. Siga t'a la. O kɔni. Hali bi ani indicateur du renouveau bɛ to ɲɔgɔn fɛ yurukuyuruku kɛlɛli ale ni dunkojuguya kɛlɛli. Min ye vérificateur général kura ye ko ale kɔni ka baaraw kɔni nun donna. Indicateur du renouveau hali bi an n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ kɛnɛyasow kɔnɔna na ko walejugu min kɔni bɛ ka ta ka ɲɛsin banabaatɔ ni banabaatɔ somaw kɔni ma ni o ye u kunbɛncogo kɔni ye an bɛ wagati min na i ko sisan ko ni a wale taara ka ɲɛsin ma k'i bɛ se ka plainte kɔni ladon. Indicateur du renouveau hali bi an n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ min ye bras de fer ni o kɔni ye ka ɲɔgɔn sama-sama kɔni ye Keɲeba ale ni sanubɔ cakɛda dɔ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ o hukumu kɔnɔna na min ye yɔrɔ kofɔlen kɔni ye Keɲeba ale préfet kɔni ye laseli kɛ ka yira k'a fɔ ko ka sigi ka fɔ kɔni kɛ walasa sigidalamɔgɔw u ka laɲini olu bɛ se ka lawaleya cogo min na. Indicateur du renouveau ale ka laseli don. Ayiwa, o bila kɛrɛfɛ l'élite ko sɛgɛrɛ. Élite ale kumana fɛn min kan transition kɛrɛnkɛrɛnnenya la CNT kɔnɔna ko CNT maaw b'a fɛ ka dɔ fara u ka dulokiba kan k'a sɔrɔ ko jamanadenw kɔni bɛ sɛgɛn na wa ko olu bɛ ka ceinture serré jamanadenw bɛ sɛgɛn na olu jamanadenw bɛ ka ceinture serré wagati min na o y'a sɔrɔ CNT mɔgɔw k'olu b'a fɛ ka dɔ fara k'olu b'a fɛ ka dɔ fara u ka dulokiba kan. Ayiwa, tubaarikala. Élite hali bi an n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ kurankokɛla bɛ cogo min na sisan ko problème bɛ yɔrɔ min na ko fɛn min don ko a bɛ se k'a fɔ k'a bantɔ tɛ sini dɛ. An sigilen don n'o ye. Élite hali bi an n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ ko an bɛ ka se ka politikitɔnw ka u dɔgɔ ka dɔ bɔ u hakɛ la walima ka u ci wa o ɲininkali tɛnku sɛbɛnnen bɛ yan dɛ. Jaabi tɛ n bolo bi. Ayiwa. Ayiwa, an ka taa Mali d'aujourd'hui la. Ayi, républicain. Républicain de bɛ yan. A Mali de républicain. A ko di. Républicain ale kumana fɛn min kan lakanabaliya bangasikaw olu fɛ yen nɔ k'u ye nisɔngoya yiralaw k'u ye blocus kura kɔni boloda kɛrɛnkɛrɛnnenya la route nationale 15 kɔni kan. Républicain hali bi an n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ ka kɛ ni jamana ɲɛmaa camancɛ fanga ɲɛmaa n'o ye colonel Assimi Goïta ye ka se ka kasoladen 298 ka grâce kɔni di olu ma o wale min kɔni kɛra CNDH ni o ye cakɛda ye min ɲɛsinnen don adamadenw ka hakɛ sabatili ma ale kɔni ye o hakilina in kɔni fo ale ni k'a b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka continuer ni o ye walasa kasobon kɔnɔnaw a bɛ se ka fɛrɛ cogo min na adamadenw ka hakɛ o bɛ se ka sabati cogo min na. Républicain hali bi an n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ fonction publique ale concours min ye a tile 5nan ni a tile 6nan ko o baaraw bolodalen don nin kalo tile 27 ka taa bila tile 28 na. O ye sini ani kari. Le républicain maintenant o tɛ wa? Au Mali d'aujourd'hui. Maintenant an bɛ Mali d'aujourd'hui. Mali d'aujourd'hui. Bi Mali bɛ cogo di? Ale kumana fɛn min kan. Ko min ye Abiba Sissoko ko fédération 21 olu ka danaya kɔni da ale kan danaya kurakuraya ka da Habib kan. Kuma banna. Aujourd'hui Mali hali bi an n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ yira k'a fɔ cour constitutionnelle k'ale kɔni ko CNT maaw ka laɲini ko cour constitutionnelle ko ko niet. Niet. O kɔrɔ la a tɛ kɛ. La nouvelle alliance. Nouvelle alliance. Ko politique tɔn ka faraɲɔgɔnkulu min ye sɛbɛn kɔni na don ni o ye recours kɔni Cour suprême mɔgɔw kɔni ɲɛkɔrɔ. O hukumu kɔnɔna la, maître Hyacinthe Kone, ni ale yɛrɛ ye politiki tɔn ka fara ɲɔgɔn kan kulu in ka sɔrɔladonbaga, ni o ye avocat ye, a yira k'a fɔ ko sɛbɛn min kɔni na donna, ko sɛbɛn kofɔlen kɔni, ko chance kɔni bɛ a la, ko fo ni kiiri tigilamɔgɔw kɔni ye u ban ni ka sariya fɔ. Ayiwa, tubarikala. Hali bi ani Nouvelle Alliance bɛ to ɲɔgɔn fɛ. Bayangara ale ni Bangas a ka ni lakanabaliya ye. Sifinnakaw ale ni musolakaw, olu kɔni caman bɔ bɛ ka nisɔngoya yira kɔni kɛ ko jamana ɲɛmɔgɔw kɔni bɛ ka négociation kɔni kɛ walasa basigi a bɛ se ka na cogo min na. Hali bi ani Nouvelle Alliance bɛ to ɲɔgɔn fɛ. Carte d'identité ordinaire, ko ale kɔni tununnen don dɛ. A mɛnna. Ko yala ko a tununni, ko a programmelen de don wa? Si, c'est programmé. Siga t'o la o, sinon sisan sera k'an ka sɔrɔ. N'a programme tun tɛ, sisan sera k'a ɲɛɲini de kun fɔlɔ. Comme tun b'a fɛ ka carte biométrique kɛ, o ma sira sɔrɔ, a y'a sɔrɔ tun b'a fɛ ka nin fana tunu. Donc an tora, an ma taa ɲɛmasigi kɔ. Voilà. Voilà. An tora o de la. Han? O de nana ni gɛlɛya ye. Bamananw ko i bolo fɛn bila i senkɔrɔ bolo ma. Donc i bɛ farati la, an b'o de la sisan. Voilà, Ala ka hakili ɲuman d'an ma. O don an tun t'a fɔ kɛ ne y'i don Bamakɔ la ka bulon f'u ye, bulon tɔgɔ bɛ bulon mun na. Tɔgɔ Bamakɔ tɔgɔ bulon bɛ yen, dɔw ye tɔgɔ b'u la, dɔw tɔgɔ t'u la, dɔw numéro b'u la, dɔw numéro t'u la. Bamakɔ bulon b'o cogo de la. Voilà. Maintenant sisan, n bɛ taa ni peut-être saba la ni waati ma n ta. La rue Tombouctou Coulibaly, la rue Sungalo Coulibaly. Jumɛn Coulibaly? Tombouctou Coulibaly. Ee. E t'o dɔn dɛ. Voilà. O bɛ Bamakɔ yan de wa? A bɛ Bamakɔ, a bɛ Mɛnɛ Kura ni Misira cɛ. A bɛ daminɛ Iyota da la, ma Mari Dunbiya ka so da la, ka n'a bila fo Champ Épique la, rue SRDA kan. Non, n t'o dɔn. Voilà, Iyota sira. N'i bɛna bɔ ka cɛ ci ka Misira ka Mɛnɛ Kura cɛ ci ka Misira cɛ ci ka taa hippodrome na. N'i sera course kɛnɛ selekɛni na dɔrɔn, a bɛ bɔ o yɔrɔ la. La rue Tombouctou Coulibaly, c'est l'ancienne rue 14 de Mɛnɛ Kura. Fɔlɔ fɔlɔ b'a fɔ ma rue 14. Mɔgɔw b'a dɔn. Rue 14 de kɛra rue Tombouctou Coulibaly. Ale y'a goudronné don. A janya, c'est 4520 mètres. 4520 mètres. 4520 mètres. C'est-à-dire 4 km après et demi. 4520 mètres. Et situé au quartier Médina Koura, baptisé le 2 octobre 1996. Ok? Elle débute au boulevard du Peuple, là où je t'ai dit, Yota Dala. Katabla à la avenue USRDA, Bouyagui Sirala, Mombi Yelikata. Voilà. Tombouctou Coulibaly est joint. Tombouctou a bangera en 1920 à Tombouctou. Yaman. Tombouctou Coulibaly. Allez, le bangera Tombouctou Dougoula en 1920. Voilà. Conseiller municipal de Bamako en avril 1953. Conseiller général à 100 en 1957. Administrateur de la France d'outre-mer en 1958. Commandant de cercle de Quai Massina en janvier 59. Gouverneur de la région de Ségou en juillet 61. Secrétaire près du gouverneur Louveau. Doué d'une intelligence très remarquable, il fait preuve de compétence et d'autorité dans cette fonction et en même temps, il communiquait à l'USRDA les stratégies de l'administration coloniale pour lui permettre de lutter pour la décolonisation du pays, le Mali. Le Soudan passé. Voilà. Il est décédé le 14 septembre 1963. 1963. Voilà, ça c'est pour Tombouctou Coulibaly. Moi, je suis A tɔgɔ yɛrɛ, a y'a sɔrɔ Tombouctou jɛ parce que a bangera Tombouctou. Ne siɲɛ fɔlɔ ye k'a tɔgɔ kɔni. Ale tun bɛ baara kɛ depuis a ma indépendance ta. Ale tun bɛ, il était secrétaire d'administration dans la colonie. A bɛ baara kɛ tubabu fɛ, o bɛɛ la a bɛ information di ale ka malien ma, USD mɔgɔw ma pour que u bɛ se ka indépendance sɔrɔ. Donc o de kama o y'a da la. Maintenant la rue Sungalo Coulibaly. O fana ale bɔ Mɛnɛ Kura ka na Misira. On appelle ça l'ancienne rue 18. Bɛɛ b'o dɔn. N'i ko rue 18, Mɛnɛ Kura, bɛɛ b'o dɔn. Rue 18 kɔrɔ, o de kɛra Sungalo Coulibaly ye. C'est une voie bitumée mesurant 1330 mètres. 1330. Située au quartier Médina Koura, baptisé le 2 octobre 1996. Elle débute au boulevard du Peuple et finit à la rue Ashkabad. Voilà. Soungalo Coulibaly, il est né en 1922, il est mort en 1970. 70. Ouais. Militant de la première heure de l'Union soudanaise RDA, ce retraité général du comité de l'USRDA de Médina, de Missira, ancien président du conseil d'administration des coopératives de consommateurs de Missira, il sera successivement conseiller municipal, membre de la commission des travaux publics de la commune mixte de Bamako, pourra ensuite devenir l'un des adjoints du maire de Bamako, par délégation de pouvoir. Il finira par jouer le rôle de maire de la ville de Bamako. Devenu député à l'Assemblée fédérale de la Fédération du Mali, Soungalo Coulibaly a joué, à l'instar des 11 collègues députés, un rôle déterminant au sein de cette assemblée. Militant dévoué au sein de l'USRDA, Soungalo Coulibaly, membre du bureau politique national et élu commissaire au conflit en 1962, partout où il est passé, Soungalo Coulibaly a fait don de sa personne, servant son pays et son parti avec loyauté, patriotisme, dévouement et dignité de façon désintéressée. Ouais. Il laisse le souvenir d'un grand notable de Bamako. Ouais. Voilà. Donc, comment tu seras? Ces échanges entrent dans le cadre de la lutte contre le terrorisme et l'extrémisme violent au Mali. Le Mali, à l'instar des autres pays, a célébré hier la journée mondiale accouplée à la semaine nationale de lutte contre le paludisme. Le thème retenu pour cette 17e édition est promouvoir l'équité en santé, l'égalité des genres et les droits de l'homme. La cérémonie de lancement des activités a eu lieu en présence du secrétaire général de la santé et du développement social et ses partenaires techniques et